بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الناقض السادس: من استهزأ بشيء من دين الله أو ثوابه أو عقابه كفر. والدليل قوله تعالى: قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. هذا هو الناقض السادس من نواقض الإسلام. أمي الله تعالى تنو كسي أرنما كويني كاكي أراكا تشيدن باكا أناكا سودونيو أناكا صحابة سنمو أني موما ممانا تقول أني بارج من كلي فواتا سيال كياما جودوما أمارا ديلي أراكا نصر بارج من كلاو تشلا. وكوفي أنا ولندا بي بونا منابي وي الإسلامية تشنفي ورانا أن أجرا كفو فين تنبي والإسلامية تشنفي وني أن أفو فوكسي دوروناما نيالاو تعالى سونا بي أمنا ورانا لتا ورانا يدومي من استهزأ بشيء نمو يلبونا كفين دولا من دين الله كبو على الدين الله أو ثوابه ولي أبارا إنسرا أو عقابه ولي نيانجي على بسرا مندي جوما بارولا ولي على بنيانجي مندا موكا جوماونا يلبونا ودولا كفر كيكادون كافي كافر يالا. والدليل قوله تعالى: دلو مبولا ألاكا كمكاين قل ألاك رافو أبالله نيالاني عليوا وآياته أنيني ألاكا آيوي ورسوله أنني أراك تشيدني كنتم أو تنكلا تستهزئون أو يلبونا كوا نيلا أو تم يلبونا على لوا أو تماك أراك آية ولوا أو تماك أراك تشيدنا لا تعتذروا أو كان اللزر فويفو كافون نيني كما أنينك قد كفرتم بعد إيمانكم. كوتيانا سيغتالا أو كافريالا أكال لمن كوفي ولا ni aya imajirana kafo mamu yele bona taka ala segere wali ka yele bona taka ala ka aya o segere ni ko ala ka aya o ikamala ka dinama kada ka ala ka dina o sabatilane aya o jigininde mambe yela bona ta kala ka ciden segere ko tigilama halna yasro mu'minu tundo korole abola limaniya konna la ka kafiriya fo aka sega ko tuguni ka tubi ka don islamiyala ninde islamiyya chenfe woronai ola nin korode ka fo kanga nyera korosi ko sebe kadaka dina te kulonga fenye. Man istahza'a bi shay'in min dinillah nemma mu yela bona ke fen dola ala ka dina kornala misali boloma seli ala ka dina doy nemma mu yela bona ke silla ka fo misali boloma ko seli te dore ka bu ka wuli ina fo fono kela ni yo fo
ibe bɔ diina kɔnɔna la ka da mun kan seli ye ala ka diina baara gɛlɛman ye an bɛ ala bato ni mun ye ni e y'a fɔ nin fɔcogoya in na ta ka yɛlɛbɔna k'a la ka selila ni fɔɔnɔ la k'olu kɛ kelen k'aw bɛɛ b'a bugu de n'i y'o fɔ i yɛlɛbɔna k'a la ka diina la a bɛ bɔ diina kɔnɔna la kelen wali ya misaliya bolo ma fɛn mun bɛ yen n'o sabatila ala ka diina kɔnɔna la ni e y'o kɛ yɛlɛbɔna fɛn ye misaliya bolo ma musow ka sutara ala ka kumakan de y'a sabati n'ala ka kumakan ye musow ka sutara sabati o bɛ ala ka aya dɔw kɔnɔna la ne maa mun ye o sutara la sabote ka yɛlɛbɔna ta k'a ɲɛsin a ma k'a fɔ misali bolo ma ko nin ye bɔrɛ kɔnɔ don de ye wali yɛrɛ kasange ka sɔrɔ i ma sa fɔlɔ nin kuma na ɲɔgɔnna a bɛ se ka mɔgɔ kafiriya k'i bɔ diina kɔnɔ ka d'a kan ala ko k'a ka kɛ e ka tila ka ala ka fɛn fɔlen ko lagosi a b'i n'a fɔ i ala ka kumakan de lagosi e ka tila ka yɛlɛbɔna ta k'a ɲɛsin ala ka kumakan ma a b'i n'a fɔ i yɛlɛbɔna kɛ ala ka ayaw la o ye misaliya dɔ ye a la wali sara mun bɛ di jɔn ma baara kunkɔrɔ i ka yɛlɛbɔna kɛ o dɔ la misaliya bolo ma n'a fɔla sisan ko ni maa mun selila janada kan ala bɛ qiratu d'i ma kira ko qiratu o b'i n'a fɔ uhudu kulu ɲɔgɔn na ne o kuma in fɔla mɔgɔ min ye e k'a fɔ ko kɔni ko kuma o bɛ bila balansi jumɛn kɔnɔna la uhudu kulu ɲɔgɔn na o bɛ ta cogo jumɛn na ka yɛlɛbɔna ta k'a ɲɛsin o ma k'a fɔ k'aw kɔni ne yɛrɛnɛgɛlaw de ye uhudu kulu ɲɔgɔn na ko kulu bɛ bila balansi kɔnɔ cogo jumɛn na o la nin mun filɛ nin de ye yɛlɛbɔna ye i n'a fɔ kafiru ye kantoli mun kɛ ko ala ye zakumu jiri ko fɔ zakumu jiri ko innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim ko jiri do mun bɛ bɔ fo jahanama jukɔrɔla la a bɛ jahanama camancɛ fana la kafiru ko jiri ka falen tasuma la tasuma t'o jɛni ya nin kɔni manamanakan dan de nin kuma ɲɔgɔnna o fɔli a bɛ mɔgɔ bɔ diina kɔnɔna la n'a y'a sɔrɔ e tun ye silamɛ kɔrɔlen ni ne kɔrɔ ye ka yɛlɛ ala ka ayaw la wali ka yɛlɛ alaw taala ka kiti dilen dɔ la wali sara mun ni ala y'o fɔ ɲangi mun ni ala y'o fɔ k'a b'o kɛ waliya dɔw la ne maa mun ye yɛlɛbɔna ta k'a ɲɛsin o ma k'o lagosi k'o lasabote k'i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ bɔ diina kɔnɔna la n'a y'a sɔrɔ e tun ye silamɛ kɔrɔlen n'i yɛrɛ dun tun t'a ye sa o y'o bannen de ye dalu mun b'o la o dalu in jiginna alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba yɛrɛ dɔw de la cogo jumɛn na kira bɔla k'a bɛ taa tabuku kɛlɛ la ka bɔ madina ka taa tabuku a yɔrɔ ka jan maa dɔw tora taama sira fɛ k'a fɔ k'ale olu ma kira ni a ka sahaba ninnu ɲɔgɔnnaw ye ko jitɔw don kɛlɛyɔrɔ la nka ni dumuni nana ko kɔnɔbaraw ka bon kɔnɔbarabaw don dumunikɛyɔrɔ la jitɔw don kɛlɛyɔrɔ la o ye nin kuma in fɔ ala n'a ka ciden ala ka ciden n'a ka sahabaw ma o ye nin kuma mun fɔ yan'o ka se alakira ma sallallahu alaihi wasallam kira ye ala ka kumakan sɔrɔ ninnu ye nin de fɔ kira y'o wele aw natɔla aw tun bɛ ka mun fɔ o ko ayi sira tun ka jan de an tun bɛ ka baro de kɛ baro mun bɛ an ka sira surunya an bolo baro mun b'an ka sira surunya an bolo n'o tɛ an m'a dabɔ juguman foyi kama ala ye kɔrɔna aya in jigi o de la ko qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un ɲala aw tun bɛ ka yɛlɛ ala la wa aw tun bɛ ka yɛlɛ ala ka ayaw la wa aw tun bɛ ka yɛlɛ ala ka ciden na wa la ta'tadiru a kana luzura foyi fɔ
k'a fɔ sira jɛnya don an tun bɛ ka nin baro kɛ walasa ka sira surunya de an tun bɛ ka ɲɔgɔn la ɲɛnajɛ de ayi nin kuma t'a la munna ala ka kiti ye mun y'aw kan qad kafartum ba'da imanikum aw kafiriyala aw limaniyalen kɔfɛ ni ala ka kumakan k'a fɔ olu ma donc ne nin fɔla olu ma maa mun tɛ olu ye o t'a ka dɔgɔ nin kɔnɔna la o de kosɔn an k'an yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ silamɛya tiɲɛfɛn 5nan k'i bɔ diina fɛn tiɲɛfɛn 6nan tiɲɛfɛn 6nan mun bɛ bɔ diina kɔnɔ o ye jumɛn ye man istahza'a bi shay'in min dinillah ne maa mun ye yɛlɛbɔna kɛ ni fɛn dɔ ye ala ka diina kɔnɔna la ala ka kiti dilen dɔ e ka yɛlɛ ka i moke bɔ o la ka mokeri kɛ ala ka kiti dilen dɔ la wali ala ka sara mun n'a b'o di jɔn ma walima ala ka ɲangi mun n'o bɛ da jɔn kunna ko n'i ye i yɛlɛ o la k'i moke bɔ a la k'i k'a dɔn k'a fɔ ko i kafiriyala i bɔ diina kɔnɔ ni a sababu ye dalilu mun b'a la o de fɔlen filɛ nin ye o la a ka kan an k'an yɛrɛ kɔlɔsi an ka fɔtaw la maa caman bɛ bi nin dingɛ kɔnɔna la n'o bɛ kɛ ni mun ye i b'a sɔrɔ u bɛ kuma dɔw fɔ ka maaw layɛlɛ ka maaw layɛlɛ ni ko dɔ ye k'a kɛ yɛlɛbɔna ye k'a ta ka ɲɛsin Alahu Taala ka diina ma wali ala ka diina taamasiyɛn dɔw ma nin waliya bɛɛ lajɛlen bɛ jate k'a fɔ kafiriya waliya don a nɔrɔli mɔgɔ dɔ la sa o mako b'a ka lahalaya lajɛli la yala a b'a dɔn wa wali a t'a dɔn wa cogo duman don sariya bɛ lajɛli kɛ o yɔrɔ in na nka mun bɛ nin dɔn ka tila ka tugu k'a kɛ a bɛ bɔ diina kɔnɔna la an b'a la deli ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ waliya kɛli ma waliya mun b'an bɔ diina kɔnɔ ala k'an sabati diina ɲuman kan a faamu ɲuman ala k'an nɔgɔya an ye ala k'an tanga a kɔnɔna la ala k'an tɔɔrɔta a kɔnɔna la k'an ka diina baara ko kɛ baara cogo ye mun ye ala kɛra ka dilen an ma sallallahu alaihi wa sallam ala ka n'an lafitina an ka diina kɔnɔna na ala ka n'an lajarabi ni diina ye ala ka n'an la fitinɛ diina in kɔnɔna na ala ka n'a baara k'an bolo musiba ye ala ka jannatul firdausi k'an bɛɛ lajɛlen sigiyɔrɔ laban ye